Maliyan foli ani tanu an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ ko bi ye alamisa ye février kalo tile 26 san 2026 an b'o kɔnɔ an b'a dɔnnenya k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi an bɛ sunkalo la an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala k'an ka sunkalo bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ o la i k'a dɔn bamanankan kunnafoni nin y'a waatiw selen an b'a dɔnnenya bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ taa Kajalokaw fɛ yen nɔ Kajalo a yirana k'a fɔ a ka ca maa 770 ani maa 30 bɔɲɔngo ye minnu kɔni bɛ yen nin waati na hakili wasi bana kɔni yɛrɛ olu la k'a ta san 2023 la ka n'a bila san 2026 la o hukumu kelen kɔnɔ u ka kɛnɛyaso min ɲɛsinnen don i ka dɔn k'a fɔ ni hakili wasi kɛlaw ka furakɛliw koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ye kunnafoni di kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma u ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Kasimu Tarawele ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi ni y'a ta ka jateminɛ ni maa caman kɔni ye sifinnakaw de ye ale ni denmisɛnninw minnu ma kodɔn ten kosɛbɛ o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ni hakili wasi bana in kɛrɛlen sababu ye ka sɔrɔ sira min fɛ sa o de bɛ tali kɛ minfɛn jugu minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko sifinnakaw bɛ k'o ta an bɛ don min na fɔ bi o de kɛra sababu ye ka se ka caman kɔni ka hakili wasi bana ka o bila o la o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fana ka taa se u ka denbaya fana caman bɛ yen nɔ denbaya ka degun ni gɛlɛya min bɛ yen nɔ o fana kɛra sababu ye ka se ka nin hakili wasi bana in kɔni ta k'a ɲɛsin caman ma an bɛ don min na fɔ bi Kajalo marabolo kɔnɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ an b'a dɔnnenya k'a fɔ an ka jamukan in kokɔrɔma donnen kɛrɛnkɛrɛn ma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mori ani kalikalatigi n'o bɛ tali kɛ Karama Mahamudu Jalo i ka dɔn k'a fɔ ale kɛlen don k'an ka jamukan kokɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛn ma fɛn b'a to an bɛ se ka kunnafoni ta cogo min na k'o di aw ma ladira kɔnɔ an maa minnu bɛ yen ko an mago b'a ka moriya baaraw la a bɛ se ka Mahamudu Jalo wele a ka nɛgɛjuru siraw la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ 61 32 10 54 61 32 12 54 n'a ye Mahamudu Jalo wele la ni Ala sɔnna a ka moriya ci o ci bɛ mɔgɔɲɛw la ani Mahamudu Jalo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la nafolo ko hami b'a minnu na ka taa se baarako hami ni gɛrɛsɛgɛ ko ma Mahamudu bɛ yen ka se k'o bɛɛ lajɛlen walawala aw ye cogo min na ka se k'a ka sigiyɔrɔ di aw ma ladira kɔnɔ n'a nana Bamakɔ nin waati na an b'a dɔnnenya k'a fɔ birikiden fɔlɔ o nana ka na da kɛrɛnkɛrɛn ma laboratoire dépistage min sigilen don sen kan i ka dɔn k'a fɔ civilo militaire kɛrɛnkɛrɛn ma a kɛra i ka dɔn k'a fɔ polyclinique la Katikaw fɛ yen nɔ finitigilakaw ka furakɛlikɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ kɛnɛyaso tɔgɔ bɛ u tɔgɔ la o hukumu kelen kɔnɔ an b'a dɔnnenya k'a fɔ nin baara ninnu kɔni o nana ka na don an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaayaso kɔni fɛ u nana ka na nin baara bɛɛ lajɛlen ninnu don kɛrɛnkɛrɛn ma minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ɲɛnabɔli ma olu nana ka na ye a kɛnɛ kan o hukumu kelen kɔnɔ o yɛrɛ k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin laboratoire min kɔni n'a bɛ ka jɔ kɛrɛnkɛrɛn ma finitigilakaw ale ni ka taa se i ka dɔn k'a fɔ civiliw ma bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛnɛya sɔrɔ a la cogo min na o de hukumu kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ ni a fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigilen sen kan a yirana k'a fɔ maa caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni kɛra candidat ye kɛrɛnkɛrɛn ma i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw ka côté la ni a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin olu ma dépistage kan ka kɛ ka ɲɛsin minnu ma o dɔw bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ chauffeur la ani ka taa se parantiw ma maa ni maa minnu fana bɛ baarakɛlaw na kɛrɛnkɛrɛn ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni welilen don nin ko in na o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ nin kɛkun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i ka dɔn k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali de sirilen don min bɛ ka sababu ye sa maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ ka minfɛn cɛjugu kɔni min i ka dɔn k'a fɔ nin laboratoire in sigikun ye olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ o kɛra sababu ye u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ sapeurs pompiers mɔgɔw Daravela Bamakɔ kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka jɔyɔrɔ bɛna ye nin ko in kɛnɛ kan o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Zena de division Umaru Jara i ka dɔn k'a fɔ ale min kɛra ministre d'État a taara o tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛn ma ale ni ka taa se minisiri min ɲɛsinnen don kɛlɛkɛden cɛ kɔrɔw olu ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma o hukumu kelen kɔnɔ a k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa sen nana ye nin ko in na min bɛ ka sababu ye jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la min bɛ ka sababu ye nin kɛnɛyaso min n'a bɛ kan ka jɔ a ka se ka kɛ kɛnɛyaso ye min bɛ se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnɛya ka se ka bɛɛ lajɛlen ka dépistage kɛ cogo min na n'o ye jolita baaraw olu sɛgɛsɛgɛliw ka sigi sen kan min b'a to drogue ale ni fɛn jugu minnu bɛ jamanadenw joli la ka se ka kɛlɛ cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ ni nafolo kasabi min donna na a bɛ t'i jɔ sɛfa wari miliyari 2 bɔɲɔngo o de nana ka na don ni nafolo kasabi la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Niger jamana kɔnɔ Niger opération dɔ nana san ka na sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛn ma an b'a fɔ min ma ko Garkuwa o hukumu kelen kɔnɔ a sigira sen kan Niger tilebiyan fan de fɛ Garkuwa olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ waati min na fɔ bi fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɔni b'u bolo maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ i ka dɔn k'a fɔ taji don cogo la ani taji na cogo la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ u ye maa saba bɔɲɔngo u ye olu kɔni tɛgɛ ta i ka dɔn k'a fɔ nin ko in na
ayirana ka fo litiri ikar ka fo kemenani boyango onna na kana yubulo femme tali ka taji gonna ngum ga mingo ni di mo ma na fo ka sabi bala mudum na fo bi Niger de mana kono ay kono fo muso na duro kono fo kelen ngono ni watina ikar ka fo amita Iran ko fino kabeni kunu araba donye Iran ulu kono ayire ka fo ko galomba do tigara kerengera ma Donald Trump fe ka nyesi uma ka yire ka fo ku ka misili mi nyesi no nyata baraw ko nyaw nyana bolima ko ikar nga fo ko misili ko ni karaleno ka saka États-Unis ko ko ogoshi wado gun kono ya yire ka fo ku ka ni nuclear mi ngoni sigilo no singa ka gunte États-Unis gosi la ka gunte do bare goy lu ko ni uta sigi singa ni ka suka baraw ko ni kana chugomina ami dum na fo bi en kuna fo no so na dura kuna fo ngono ministre mi nyesi no ikar nga fo kenya ko nyana bolima ale koni la selu koni kambe wati mina fo biya ina ka fo biro kura do nana kana sigi ka nyesi uma kerengera ma mi ga sababu ga saka fanga du ka barala ninjuru kura saka du ka barama jogo mina kerengera ma ministry ale ni syndicat ulun nyonje ka saka bara kura di uma jogo ka fanga du ka baro ka jogo la ko no fon musoro nantora ministry ga ko no fon ngonal sai ka no ministry mi nyesi no sigi dal la kana ko nyo nyana bolima iga nga fo ale ma do soro mun nana kana la jelu koni ke ka bo bang monjali koni yorola kadaka projet kura mun bisina kerengera ma bamako be se ka ɲɛda kura sɔrɔ diya bolo kan cogo min na ka nafa ninnu nana ka na ɲɔgɔn ye kɛ o baaraw kɔni kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi an ma lɔdɔniya k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛn ni a ye wulikajɔ kura minnu kan ka se ka sabati Burukina kaw fɛ yen nɔ o wulikajɔ nana kɛ sababu ye Burukina u nana ka na wuli k'u jɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ kan ka kunnafoni kolon ta k'a di jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛn ma ka se ka kɛlɛw kɔni ka a tiɲɛ u bolo cogo walima ka se ka kɛlɛw ɲɔngiri cogo min na o kɛra sababu ye sa u nana ka na yɛrɛ k'a fɔ ni maa kofɔlen kɔni u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o la o ye ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu fana ye maa minnu bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛn ma AES jamanaw u ka se ka dankari kɛ olu maa kofɔlenw ka wulikajɔ la min bɛ kɛ sababu ye sa sini ma sinikɛnɛ ma AES jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ degun ni gɛlɛya kɔnɔ bawo ka d'a kan ninnu ye maa ye maa minnu sigilen don ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin AES peuple kɔnɔ an bɛ min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ a yirɛ na k'a fɔ journaliste 129 boyengo o de fagara kɛrɛnkɛrɛn ma san 2025 kɔnɔ ka bɛnna a ye i ka dɔn k'a fɔ communauté min sigilen don ka se ka journaliste ka olu ka hakɛw kɔni kɔlɔsi cogo min na olu nana ka na ni laseli kɔni kɛ an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ Kulukorokaw fɛ yen nɔ bi sɔgɔmada in na i ka dɔn k'a fɔ premier ministre ale ni ka fara gouvernement maa ɲɛmaaw kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kulukoro kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛnna sigiliba min kɛra ka ɲɛsin Kulukoro dugutigi sigilakaw ma yen waati min na fɔ bi ladarako la o baara minnu bɛ lawaleya Kulukorokaw fɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ma to ka se ka to baara kɔni ka se ka taa o sigi sen kan Kulukoro jamana kɔnɔ an bɛ na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ République démocratique de Congo kɛrɛnkɛrɛn ma u ka fɛn min bɛ tali kɛ u ka porte parole la ni ale bɛ M23 ka porte parole AFC kɔnɔna na o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni ka opération dɔ senfɛ ko u kɔni ye dankari kɛ ale ni na kɛrɛnkɛrɛn ma fɛn min ye arabiya n'o bɛ tali kɛ u ka jamana tilebin fan fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma Kiev kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni bɛnkɛwale taara ka ɲɛsin u ma drone de la o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen kɔni u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye dankari kɛ ale na ka d'a kan maa min de don a kun ɲinini ninnu ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana ani ka taa se Europe jamana wɛrɛw olu kun bɛ ka ni maa kofɔlen kɔni ɲini ko ma to ka se ka dankari kɛ ale na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni sɔrɔ halisa n'an tora i ka dɔn k'a fɔ jamukan kɔnɔ yanni an ka taa ɲɛfɛ an b'a lɔdɔnniya k'a fɔ dɛmɛbaga jɛkulu minnu b'an na nin waati in na jamukan kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ Mumuni Kulibali ale ye moriba ye morikɛ min n'a ka baaraw bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ a ka ala ko ɲɛdɔnni o ɲɛɲini bɛɛ lajɛlen ma cogo min na ani fana maa minnu fana bɛ yen nɔ ko i ka dɔn k'a fɔ k'a ka wulikajɔ bɛnnen don garisɛgɛ ɲini ma ani ka taa se nafolo kunda bololabaara fan o fan ko an mago b'a la moriya kɔnɔ filɛliw nasiraw ma i ka dɔn k'a fɔ Mumuni Kulibali ka dayɛlɛ don a bɛɛ lajɛlen a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a bɛ se ka wuli a ka nɛgɛjuru sira min bɛ tali kɛ 73 10 05 06 n'o bɛ tali kɛ 73 10 fu ani 5 fu ani 6 n'a ye weleli k'o la ni ala sɔnna ma ani Mumuni Kulibali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ bilasirali minnu bɛ yen nɔ kan ka se ka k'aw la a bɛ se ka bilasiraliw di ɲɔgɔn ma cogo min moriya baaraw kɔnɔ an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen mago dilan n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ a ka ca maa 500 bɔɲɔgɔnko ye minnu kɔni i ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana kɔnɔna na minnu kɔni kuran tigɛra olu la an bɛ waati min na fɔ bi ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ samiyɛ kura min bololen olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛn n'a ye i ka dɔn k'a fɔ nɛɛsi bɛ ka jiginni min kɛ u ka jamana fan caman na États-Unis kɔnɔna na o kɛra sababu ye maa 500 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen nɔ kuran kɔni tigɛra olu la an bɛ don min na fɔ bi olu kɔni tɛ kuran sɔrɔ cogo si la ka se k'a fɔ k'u ka baara minnu kan ka sigi sen kan o baaraw tɛna se ka kɛ cogo si la ka d'a kan bawo ka d'a kan u tɛna kuran sɔrɔ waati min na fɔ bi États-Unis jamana kɔnɔna na an ye kunnafoni min sɔrɔ
na dora mali kunnafoni ngono ni watina ikar nga fo anga zini petrolier do kan beno meme talike kan nga fo mama nyanga lu ni bela jeli ma fa ma ko mama libane alena na kana wuli ki joni sarabay o gum kele ngono abita ka te jo ikar nga fo station service keme bi shegi mbayango kan nga fo abita kata ijo la mi watina fo bi munu ye total energy koro ye mali jamana ko no o gum kele ngono abita jo baragala ba kele ani keme boyango kan nga fo ay munu ngoni ta ka ulu do bara la mi watina fo bi kengera ma munu yere malen doni wati kel na siterni ke mafla boyango ulu kon mi tani nga seyina aga station ulu nyo cham dum na fo bi ogumu kile ngone kar nga fo namanya ka fo fem metalike total energy ulu kon segin dola o kera sababe kadu nga fo wi fen cham ngone ke kata am wati na fo bi bolo gumu ngone mo sula ga kon mulla ki jo ka sega fera bela jile te kar nga fo ka anga ni camion ko siterni ko folo o sura yere to wala ani kata se kar nga fo ka sega kar nga total energy uga station be ka saka uluta kar nga fo ni wati na ayir ka fo feran dabal bela jeli ma bolo ka saka operation ya 100% malien kar nga fo comme non bela jeli nga saka ke jumina malien be nga saka yela so ko ko non ro mo na ayir ka fo ni me ka sababu le kar nga fo o be saka fera bela jeli ke jumina strategie kuram mun be mali do mbolo o baro ka saka singa jumina mali ka saka ayir ma hora so kar nga ma kar nga fo anga produit bela jeli na jumina kar nga ma taju kunna ro mo na ayir na ka fo NDC ikar nga fo ale koni kelno ga wuli ga jomi sabata mi domina fo bi ayirana ga fo mina joro ba uyo o soro mali jamana kono keme keme sarale ga fo keme bela jilen da fale mo bolo bimina taji ko e kata se ikar nga fo e taji mara yoro ko ni kata se taji e siderno bulu bela jilen mo bolo ni watina o kuma kelen ngoni ga do paragala bachama o taleno bolo ro gum ngona aya ko ale bi fera bela jilen tige ga nga fo mali yara entrepreneur be sa nyata kura so jomi nan fana mali do mi se ko kam mali yara soro yiru wa jomi nan kama to mali ga se ga bo kar nga fo nyeda kura sinima sinima ma bari diyan jamano ka classement kura mun na sigi ndum na fo bi ay ko so na tora kalango ko mun ko ne kar nga fo ni jamana nyama ku ye ikar nga fo terambele bele badi kar nga fo kerenger ma banyangar ko fi hectare keme ko mo na gana ko di kama to ka sega joga ka université banyangar mara ko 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 sababu kar nga fo ga kalandim ani ka tazi kalan foma bala jele mesega bu yira so ren tugum na banyangar mara ko ko uga kalange no kar nga uga klara bismillah du yoro fana ko osoreno tadi kalande o leni kalan fa nyama o amdim na ko do en ko no so dire ko fi no ikar nga fo mi metalike dire ko ni le dama do temen ko fa ni watina kar nga fo no satia o sigina kana dire ko nana boga daga groupe ina tourisme do onna kana dire du la do mala jele mon satia kadaga ni ato ajeti no wati kar nga fo dire kala ko mu usoro kuran ko nana le warata min ko fi kar nga fo kuran tigara dire ko fi no kuran mun tesoro fasila o yi kar nga fo irisoti no o kar nga fo jifana te no wati na fo bi kar sa o kar nga fo mi metalige société orange lu ko no la go jo ka beni kunu tratado yi kar nga fo kuna sin tratado ka saka na groupe électrogène kura kana ni o yi dire mara bolo kono fe ma to ka sa o kar nga fo dire bi saka sigi tugo mina haga kono kene ngera ma kuran na soro jika soro kar nga fo appelu fana ga soro kene ngena man no terge réseau ko rajali nga sega sega singa nga am dem na fo bi ay ko no so na dro ko na fo ni kele ngone kar nga fo ayasi jamano buluga la dala nyanya mun bi sega singa sa sangelo ikar nga fo nyinanta atabo ke fulana ngona mi metalege kar nga fo be talege anga zero ro luye no kene ngena ma Sadio Camara aleni katasi Salifu Modi lu bela jele ngone la ko jo ani katasi confédération ka ikar nga fo ministre ko ni bela jele nyoy kene ma fedu tukura mun kan gaso be sai karu fo ayasi jamano be sego yera so tugo mina ka wodi guni gela ko mun na kan baro bela jele mon buluda mi wati na fo bi ngado nga fo ni laje a bara bela jele mon mi gasi singa mi wati na fo bi waga jamano ko no kama to num ma ko fo be sego yera so tugo mina ka di guni gela ko no kene ma ayasi yera nyada kura mi mi fega siratani ayasi ka hakilawi na fana ayasi bi fega nyada kura mun di ngado fo farafina jamano ma kene ma ayasi jamano baro ka sega singa nga tugo mina kata ñoy o do gum kono pour ina ko fino fedo tukuram bu bulu ka sega uta tugo mina ka sega ñoy fam kenama kenama sin masin ngena ma asi mo be nyada kuram nan développement kuram ga asi asi jamono kono ka sega baro ko do bela jele ngam ko bulu da ko bela jele ngam mo dem na fo bi ay ko no fo so na la sona ni mi dansi ke ikena fo anga bi bomo ngam kono fo na mi so la ka di o ma nyama so fe kono fo la be na nyama so fe la sera o ma abel me kana denga adama jara no sme janne kono fo bela jele ta ko la so ama la dira kono ma fa bela jele ko ni ci aga ma fo ko la jele ko mana o kambe kono fo ni kena ta ko rek sukran